Ne tɔgɔ Jakite Aramatu. Bon ne Sewa agro business baarakɛla dɔ ye. Bon atelier in tile 2 sigi la ne bɛ se k'a fɔ bon n'a baara faamuna a bɛ kɛ nafaba ye sɛnɛkɛlaw ma. A bɛ k'a ye commerçants fana ma kosɛbɛ. Et puis a taabolo ɲuman fana a ka se ka ɲɛ ka faamu o de ka di an bɛɛ ye. Bon welewelekan min kɔni bɛ ne bolo ka fɔ sɛnɛkɛlaw ye ne yɛrɛ kɔni bolo Mali in kɔnɔ n'an bɛ se ka ɲɛsin fɛn ma yɛrɛ diɲɛ kɔnɔ an ka ɲɛsin sɛnɛ ma parce que sɛnɛ dɔrɔn de bɛ se k'an bɔ nɔgɔla Mali in kɔnɔ o ye priorité yɛrɛ ye quoi et puis u k'u cɛsiri sɛnɛ in fɛ kosɛbɛ voilà. Ne tɔgɔ ko Maimuna Kumari. Bon an ka tile 2 sigi na kɔni ne ye mun faamu a la réunion yɛrɛ dabɔra cikɛlaw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o bɔlen kɔ a la an ka se ka kɛ jɛkulu ye an bɛ se k'an ka baara nafa sɔrɔ cogo min na n'an kɛra jɛkulu ye banque bɛ d'an na ɲɛmɔgɔ wɛrɛw fana bɛ d'an na faamaw fana bɛ d'an na an ka se ka bɛn dɔrɔn an ka groupements dilan ani associations dilan min b'a to an bɛ se k'an ka nafa sɔrɔ ne y'o kɔni faamu a la. Welewelekan bɛ ne bolo sisan k'an ka sɔrɔ cikɛla caman wulila a ka di ne ye kɔni cikɛla caman ka wuli k'u cɛsiri wa cikɛla filɛ nin i k'i ɲɛsin i ka cikɛ ma a ka fisa ko caman ye. Cikɛlaw filɛ nin i k'i ɲɛsin i ka ɲɛsin ka ne yɛrɛ min filɛ nin ne ye n ka malo dɔ turu yanni n ka na réunion in na ni n bɔra yan n bɛ taa tɔ kɛ ni ɲa ma kɔni cikɛla ɲɛnama ɲaman kan ka sɔrɔ i wulila kosɛbɛ. Jiko samiya daminɛna nka a ma daminɛ kosɛbɛ dɔɔnin kɔni nana anw yɛrɛ fɛ ɲɔnɔ jamana na ne yɛrɛ bɔ Molodoni nka dɔɔnin nana an fɛ nka samiya ma don kosɛbɛ. Lakana ka fisa sisan lakana ka fisa sisan Ala ni kira barika la lakana ka fisa sisan awɔ. Ne ye Amede Kamate ne ye directeur général officierie Segu. Atelier in kɔnɔ fɛn caman bɔra kɔnɔ an ka laɲini tun ye min ye ni olu bɛ ka taa u ka siraw fɛ parce que atelier in kɔnɔ an y'a ɲini minnu ye sɛnɛkɛlaw ye ani sannikɛlaw ye minnu bɛ sanni kɛ olu bɛ ka se ka ɲɔgɔn faamuya o kɔrɔ ye jumɛn ye n'an ko agriculture contractuelle kɔrɔ wɛrɛ t'a la o pour que sɛnɛkɛlaw ka suma ka se ka san il faut que an ka fɛɛrɛ tigɛ minnu b'a san olu ka a san a sɔngɔ na parce que n'i bɛ sɛnɛ kɛ n bɛ fɛ i ka nafa de bɔ a la sɛnɛ nafa n'o tɛ se ka bɔ tant que n'i ma sɛnɛkɛbaga ɲuman sɔrɔ o sɛnɛkɛbaga ɲuman o ye commerçants ye o ye julaw ye n'an b'a fɔ commerçants maintenant n'o bɔra la n'i bɛ fɛ ka sɛnɛ kɛ ko ɲuman minɛnw de bɛ yen i kan ka mun ɲini n'i ye foro sɔrɔ n'i ye foro sɔrɔ n'i bɛ fɛ ka sɛnɛ kɛ minɛnw bɛ yen n'i ye minɛnw sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ musaka dɔw bɛ yen i kan k'olu ɲini pour que i ka se ka sɛnɛ ɲuman kɛ engrais b'o la semence b'o la donc semence dun i b'a san engrais i b'a san donc ni contractualisation sera ka kɛ ka ɲɛ o b'a to sɛnɛkɛlaw bɛ se ka a ɲini sannikɛbaw fɛ min ye commerçant ye min ye banquiw yɛrɛ ye fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ pour que u ka se ka o minɛn ninnu sɔrɔ u bɛ minɛnw sɔrɔ n'u ye minɛn sɔrɔ engrais ko b'a la semence ko b'a la donc pour que olu bɛɛ ka se ka sɔrɔ donc agriculture contractuelle nana n'o solution de ye an bɛ fɛ k'o solution de kɛ agriculture contractuelle ye donc kuma lasurunya na agriculture contractuelle a kɛ kun ye pour que ka bɛɛ lafiya an bɔra ka sketch lamɛn sisan négociation don parce que n'i bɛ fɛ ka nafa bɔ fɛn o fɛn na i bɛ taa sɔrɔ o fɛn na i kan ka nafa bɔ a la min t'i degun voilà donc sɛnɛkɛla i ka sɛnɛ nafa bɔ o de ka d'an bɛɛ ye anw kɔni ye office baarakɛlaw ye ne y'a directeur général dɔ ye mais an ka ni sɛnɛkɛlaw bɛɛ ye kelen n'olu ye hɛrɛ sɔrɔ anw ye hɛrɛ sɔrɔ parce que an ka redevance b'olu de bolo donc redevance dun pour que an ka se ka redevance sɔrɔ fo sɛnɛkɛla ka fɛn sɔrɔ o k'o sara anw ye pour que anw ka se ka aménagement entretien kɛ o baaraw an ka se k'olu tɛmɛ donc an bɛɛ sirilen don ɲɔgɔn na. Ne tɔgɔ ko Abubakar Sidiki Dambele ne ye coordinateur adjoint ye Luxdevra. Atelier nin kɔnɔ an kumana agriculture contractuelle kan agriculture contractuelle o ye
jagokɛcogo ye jagokɛcogo min bɛ sɛnɛkɛlaw ni sannikɛlaw fara ɲɔgɔn kan. Sannikɛbaga a bɛ se ka kɛ suma sanbaga ye a bɛ se ka kɛ suma bayɛlɛmabaga ye. O jɛn kɔnɔ dun o ko di o ko bɛnka kan ka kɛ ɲani sɛnɛ ka kɛ. O kɔrɔ ko di o kɔrɔ ko bɛɛ b'a dɔn a bɛ donna min na sannikɛbaga ale b'a dɔn a bɛna min sɔrɔ sɛnɛkɛbaga bolo sɛnɛkɛbaga fɛnɛ b'a dɔn ale bɛna sɛnɛ kɛ a bɛna feere yɔrɔ min na a kun fɔlɔfɔlɔ y'o ye. A filanan o ko di o y'a fɔ ko sannikɛbaga ka kan ka dɛmɛ di sɛnɛkɛbaga ma walasa k'a ka sɔrɔ bonya foro kɔnɔ. O dɛmɛ bɛ se ka kɛ appui conseil ye an bɛ min wele formation ou bien suivi. O dɛmɛ fɛnɛ bɛ se ka kɛ semence di ye walima o dɛmɛ bɛ se ka kɛ baarakɛminɛn di ye walima warimugu yɛrɛ fo ka taa bila engrais kan. Ni sannikɛbaga y'o di dun a bɛ sɛnɛkɛbaga dɛmɛ a ka kow ra. Agriculture contractuelle fɛn kura tɛ a bɛ yan mɛnna an b'a fɔ ko solution no solution min ɲɔgɔnna tɛ yen a bɛ a kɔni bɛ kɛ n'a ɲɛna a ka di a bɛ se ka ɲɛ walima a bɛ se ka tiɲɛ mɛ a kɔnɔ dun farasi mun baara fo sigi ka kuma ka kɛ o ra ka se ka farasi ninnu tilan ka se ka mesures ta k'a kɛ a kana kɛ walima n'a ko k'a bɛ kɛ kasara tɛ bonya. Donc o de ye agriculture contractuelle ye a kɔni bɛ yen n'a kɛra ka ɲɛ bɛɛ ka nafa baara sɛnɛkɛbaga o bɛ se k'a ka sɔrɔ yiriwa a bɛ se ka sɛnɛkɛfɛnw sɔrɔ a bɛ se ka sɛnɛkɛminɛnw sɔrɔ a bɛ se ka marché sɔrɔ a yɛrɛ bɛ se ka prix ɲɛnɛman sɔrɔ a ka sɛnɛkɛfɛnw na n'a kɛra ka ɲɛ sannikɛbaga ale bɛ se ka minɛn sɔrɔ a togoya ra a bɛ se k'a sɔrɔ a qualité ɲɛnɛman na a bɛ se k'a sɔrɔ a wagati fɛnɛ na k'a bayɛlɛma k'a ka baara kɛ walima k'a feere marché min ka da a ye. Ne tɔgɔ Salifu Darago ne ye office directeur zone ka bɔ Jabali. Bon atelier daminɛnen ni sisan cɛ n ye min faamuya la o ye an ka jamana an ka lajɛ cikɛlaw an bɛ se ka u ka produit k'a don ba la cogo min na u ka sɛnɛfɛn u bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na ni ko ko ka nafa sɔrɔ a la n'i ye sɛnɛ kɛ n'i ye fɛn sɔrɔ a fɛn bɛ mun ɲɛ i ye i bɛ fɛn a bɛ min ɲɛ i ye i b'a sɔrɔ fo i ni dɔ wɛrɛ ka jɛ min b'a to i bɛ nafa sɔrɔ i ka fɛn na donc an b'o de kɛnɛ kan sɛnɛfɛn minnu sɔrɔla a feereli a ni mɔgɔ minnu bɛ sanni kɛ u bɛ se ka sigi ka kuma cogo min na wala u bɛ se ka bɛnkan sɛbɛn kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a nafaba yɛrɛ de y'o ye pour que ka cikɛla lakana k'a ka sɔrɔ lakana. Nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an bɛna se a kuncɛyɔrɔ la laɲiniba jumɛn bɛ e yɛrɛ fɛ min kan ka kɛ samiya natɔ la. Laɲini min kan ka kɛ o ye a fɔlɔfɔlɔ ka cikɛlaw ka jɛkulu k'u labɛn ni cikɛlaw ka jɛkulu labɛnna ka nafolo ɲini min bɛ baara in min b'a sinsin nafolo ka di cikɛlaw ma min b'a to u bɛ se k'u ka baara kɛ ka ɲɛ ka sɔrɔ kɛ nafolo fana ka di sannikɛlaw fana ma pour que o fana bɛ se ka sanni fana kɛ donc ni sannikɛla o ye nafolo sɔrɔ sɛnɛkɛla ye nafolo sɔrɔ ka baara kɛ a ka ca Ala fɛ an ka laɲini a bɛ sabati donc n bɛ min fɔ baara in na o ye hali bi hakili ka to nin yɔrɔ in na sɛnɛkɛlaw ka labɛn nafolo ka d'u ma sannikɛlaw fana nafolo ka d'u ma an ni nafolo bon n'o ye banque ni EFM ye an n'olu ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Merci beaucoup. Ne ye Eli Jara ye o b'a fɔ ma ko Kawude o ye an ka dugu de tɔgɔ ye an ka dugu pɔn tɔgɔ de ye ne ye commerçant ye ni cikɛlaw bɛ baara kɛ. An bɛ atelier la bi min ye tile fila baro ye baro in kɔnɔ a daminɛ ni bi tɛ i bɛ se k'a fɔ an ye e ye mun faamuya kɔnɔ. Bon ne ye mun faamuya nin ko in na a ko ye ɲɛtaa ye don a baara n'a baara faamuyara a baara bɛ ɲɛ kosɛbɛ baara ɲɛtaa baara don. Laɲiniba jumɛn bɛ e yɛrɛ fɛ ni ɲininkali dir'e ma ka se k'o fara atelier in kan. Bon laɲini mun bɛ ne fɛ parce que nin baara in ye ne yɛrɛ ka baara ye depuis a 2012 fo sisan contrat mun bɛ ka ko fɔ sisan salle in kɔnɔ sisan ne ka baara de don. Les 7 zones la office la ne de bɛ deli ka engrais di sɛnɛkɛla ma n'a y'a ka malo tigɛ a bɛ n'a sara n ye usine bɛ n bolo ka fara o kan n b'a malo wɔrɔ usine na. Awɔ. Laɲiniba jumɛn b'aw bolo samiya natɔ in na. Bon laɲini mun b'an bolo samiya natɔ in na an bɛ fɛ nin baara in ka taa ɲɛ mɔgɔw ka a faamu k'a dɔn k'a fɔ cikɛlaw ka ni dɛmɛ ka kan u ka nɔgɔ sɔrɔ joona u k'u ka se k'u ka malo sɔrɔ walasa ka se k'u ka nafa sɔrɔ u ka malo la. An b'i fo.
Merci. Merci.